Tuka Shurifla Flebaou ami au fo ka walimando ninga au bela jele tanu ka bela jele barkada amunu be kabaka kan fle jamana ngona fo ka ta se nya fanta ani nani anga foli ananka walimando me kata au be amma nyina ala fe here chama mbabe ala mimbolo ako di nini au bela jele ma mbade un yauka emission sigile au ye emission mi ni wati bela jele ame asigi au ye yasa kase ka ubo aka ko dogole kalama aka ko dogole munun dogola awla sanchama ninga se ka ulu faranyogo ka udi awma fu falaki ka sura ma fembo ami anka sobu nyuma fu ale minga hakilla nimbe ale mingela nimbe sobu nyuma sobu ko ki kana to dama kana nandama me ki jija ki hakili to ala no de afa nanga toroba nyuma as-sayyid Sharif Usmani Madani Haidara toroba nyuma mi ni Allahu Ta'ala ya di amma ka ke here ambe ina fo ay krachi bela jele matugo muna ay ale fana di malew ma otugo kele nabi afana ka here obuana ka se adana nyebe here sura asobula kada ka chesrika ani fulika ka ma fo ka woni mando shijan obala Ta'ala bulala ko dana ma anaka dima yabbe tunga kanga na kene nye kene mimina sigawiye le 4 février ni Allahu Ta'ala sona Carrefour des jeunes na Bamako Fabala wele blalendo bela jele obeka usefa kase ni ngene bainga le 4 février Carrefour des jeunes na ankemeka wele blabe dombolo babambolo mindogo mbe ani mimi keneka kase kaula nisonja le 4 février doena anga sponsor officiel mi no de flaque ni beba do jalo mso jigi asembe andemeni na fuka tase motiba Muhammadu Sako ni beba do motiba Sako e frère do ale téléphone frère ani ordinateur fuka tase pisuma motiba flene maltel da la chanson Total direction générale la ni ngal ke ko motiba ka robe mi robe la mawbi tege mene kata motiba jira la ma fana foka walmano anga sponsor officiel ba fana do andeme baba munu fana be dogola ni kene ka amu fana foku walmano 4 avril ni tige min lima o tige la numéro mi mo tige ka Carrefour des jeunes na mi woleli keno numéro de kase ka question posée kuna ni gaina domolo be akabo hakli mo na di ma ni sonja noyi ala kan shijo ka dongono mbade o na mo be kuna folo werala ni kuma en ko fe numéro munu fensembe aw nyekro abe fleli ke ola na la sona ma na woleli ke o numéro nuna mo be kuna foli to fe fena uno daw tege nyingali kangaranga ki fla bambulo nyingali mi ni amena ambulo jalo ka demena ni beba do muso jigi afle ne misri ba Quran fana ni sala misri ba Quran fana ne nyingali ke ko muso jigi butiki ba mimi mo bi tege mine kata joro jila jalo akembe ka boni mine daga bana mine so ngmawe ninga bona e fot Dubai kana di maliyo ma so ngada mateme jala jalo ama fo ka walin mando ni gana tebarada obe on dima fu falaki pour que kalen ilani sonja jalo ala ka suguja ningal folo ningal korodo aw ba do ngakoro ango ni fendo e afambe de da e fejme ningal flana ango ni banaba to do e ni bi kuma fe aka bana be yelemi fe folo ngani kala kuma na fe aka bana bi blapew ningal korodo nga bambulo halbe amasro jabi ketugo mala ko no yana wi ngati mani baray natigala mina mauna la kala ngati mani baray kala mo bashi fo itela bashi wotana ambe madoka demena no beba wole ko muso jigi jalo te barada nyuma wa be boni mina fu Dubai aflane mako musri ba Korean fana ni gaina abi te barada dima hal ni tasmati bolo te o barada be te wuli ka dima ni osro fo be jaya ne osro alhamdulillah be jaya ala ka no ya kramo woni e bana ba to do ni be kuma fe aka bana de be yele mi fe folo ngani kala kuma na fe orom na ka bana bi bla pe wa keme kan ka ba ko e bana ba to jme bana wato ni mana fe bana mi yela mi fe ngani ni klala mana bana mi bla sa senra mosro godon ka shewre glada ni bradi merci o bashi fo itela kun bay fo itena alhamdulillah te barada wadruta ka soro fo bi ni sonja doni awo karen ko sabe awo o ti bashi ni fendo di ambulo fen keme kan kamana gwa ni fen fambe de dai a fambe de dabrai o fen meni fen ma fambe de dabrai
Njabi tiɲɛ la a mana hakili la yɔrɔnin kelen. A mana hakili la yɔrɔnin kelen. Ala ka cɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji. An ce. Aba an ce. An karamɔgɔ basi kɔni t'i la. Basi foyi tɛ n na. An karamɔgɔ an bɛ an ka dɛmɛbaaba dɔ ka dɛmɛ na ni bɛɛ b'a dɔn ko musow jigi a filɛ nin ye Bamakɔ misiriba kɔrɔyanfan na musow jigi a bɛ minɛnw bɔ fo Dubayi ka na feere Bamakɔ musow ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la ni an b'a wele ko fulakɛ a kɛn bɛ ka donbolo badama ni gɛnna n'an y'o d'i ma o nisɔndiya b'i bila min. A nisɔndiya bɛ na se fo ka se a kɛli mɔgɔ wɛrɛ ma. Inshallah Ala k'a nɔgɔya. Nin ye banabaatɔ dɔ de ye anw bolo banabaatɔ in yan'i ka kuma fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu banabaatɔ jumɛn. O ye banabaatɔ min ye yan'i ka kuma fɛ a ka bana b'i minɛ n'i tilara a b'i bila o ye aw yɛrɛ n'aw nana fɛn min di mɔgɔ ma n'a gagnera aw bɛ donbolo min k'an ye wa n'a ma gagner aw bɛ taa. An karamɔgɔ Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i tɛmɛna a kɛrɛfɛ dɔɔnin ni baraji Ala ka sugu diya i ni baraji an ce. Wa an b'a n cɛ n karamɔgɔ. Ne dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ n na karamɔgɔ. Barada 5000 ta fulakɛ ka barada misiriba kɔrɔyanfan na k'o sɔrɔ fo o ka di i ye kɔni. Ayi o ka di n ye dɛ. Ala k'a nɔgɔya. Ami ami ami. Nin banabaatɔ in kɛn bɛ k'anw kamana guwa n'i bi kuma ale fɛ ale ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu banabaatɔ jumɛn. N karamɔgɔ tiɲɛ na ne ma o dɔn. Ayi ne ma. O tuma i ti barada fɛ yan. M'a fɛ kojugu. Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na. Merci ami. An cɛ ne ka cɛkɔrɔba. Nba ka kɛ na. Ne dɔn basi foyi t'e la. Foyi tɛ. I denkɛ bi fɛ ka barada d'i ma barada min n'i taala denba ma so hali ni tasuma tɛ yen barada in bɛ te wula yɛrɛ ma k'a d'i ma o bɛ diya i ye. Kojugu. N ka cɛkɔrɔba nin fɛn in kɛn bɛ ka n kamana guwa nin ye fɛn dɔ de ye fɛn in fan bɛɛ de ye da ye a fan bɛɛ de ye dabara ye fɛn jumɛn ye. Bon fɛn min fan bɛɛ ye dabara ye an b'o kɛ mɔgɔkɔrɔbaya ye. Bon n'o tɛ n'i kɔrɔla n'i da yɛrɛ tɛ sa i tɛ se ka foyi kɛ tuguni. Ne y'a k'o ye. Maakɔrɔbaya ka gɛlɛn Ala tɛ si di bɛɛ ma nka n'Ala ye si di maa min ma k'i kɔrɔ i kan ka Ala fo k'a waleɲuman dɔn n bɛ dugawu k'i si diya Ala k'a da n'i ma Ala ka kɛnɛya da n'i ma. Aw ye maakɔrɔ ye a bɛ fɛn caman dɔn i bɛ taa sɔrɔ an kɛn bɛ ka min k'a jaabi e ta in don dɛ nka anw kɛn bɛ ka min k'a ye i ma sɔn o ma dɔɔnin Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji. Merci cɛkɔrɔba an ce. Ça va? Ne dɔn basi foyi t'e la. Basi tɛ n na pour le moment. Ala kana basi kɛ n'i la i denkɛ a bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛnku i kunna n'i y'a jaabi barada b'a bolo n'o d'i ma ye n'a t'o di n ba ma so ye n barada in hali n'i ma tasuma don a kɔrɔ a bɛ te wuli a yɛrɛ ma y'a dɔn n'o dilan e ma o na diya e ye. Kosɛbɛ to ka d'an yɛrɛ kosɛbɛ. Ala k'a nɔgɔya ne ka cɛkɔrɔba nin ye banabaatɔ dɔ de ye n'i bɛ kuma banabaatɔ in fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ nka n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila o ye banabaatɔ jumɛn ye. An ka hakili jagabɔ dɔɔnin fɔlɔ ka filɛ. Est-ce que o ye bon hakili tɛ ka min labɔ sa kɛ si on veut voir. N ka hakili tɛ ka min labɔ sa kɛ. I n'a fɔ fatɔ n'a ɲɔgɔnnaw. Voilà o n'a ɲɔgɔnnaw. Cɛkɔrɔba ne bɛ fɛ ka barada sɔrɔ nka Ala m'a latigɛ Ala ka sɛ wɛrɛ jira Ala ka sini kɛnɛya d'a n'i ma i ni baraji merci. An ce. An ce. Karamɔgɔ basi foyi t'i la. Ayi. Nin ye banabaatɔ dɔ de banabaatɔ in n'i bɛ kuma fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ nka n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu banabaatɔ jumɛn. Ne ta mura. Mura kelen kelen ya Ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni baraji. Merci i ni baraji. Ça va bien? Ne dɔn basi foyi t'e la. Basi foyi tɛ yen. Barada da gɛlɛn barada min n'a kolo ka gɛlɛn a sɔn ka gɛlɛn k'o d'i ma fufala kɛ o ka di i ye kɔni. O ka di n ye kojugu. Ala k'o nɔgɔya n'i ye karamɔgɔ nin ye fɛn dɔ de y'an bolo nin fɛn in fan bɛɛ de dabara ye o ye fɛn jumɛn ye. Fɛn in fan bɛɛ dabara ye. Fɛn min b'an bolo fɛn min fan bɛɛ dabara ye. O ye fɛn jumɛn ye. O ye wari ye. Wari fan bɛɛ dabara Ala ka a bɛ wuri dabara de la o. Ne tiɲɛ nka dɔw bɛ sa k'u ta dalen to yen Ala ka sɛ wɛrɛ jira a da i ni baraji Ala ka wari
chef basi kɔni t'i la basi foyi tɛ n na wari kɔni ka di ye wari ka di n ye ala ka wari nɔgɔya n'i ye nin ye banabaatɔ dɔ de n'i bi kuma banabaatɔ in fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu banabaatɔ jumɛn o ye ala kira de ala de don o ye ala ye an b'a ɲini ala fɛ a ka fɛn d'an bɛɛ ma a ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an kɛmɛ ka min k'a jaabi ma so ma ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni buraji merci an ce vraiment patron basi t'i la kɔni alhamdulillah trop festena barada dagɛlɛ fufula kɛ o ka di ye ala k'a nɔgɔya nin ye fɛn dɔ de y'an bolo fɛn fan bɛɛ de dabara ye fɛn jumɛn ye a fɛn bɛɛ dabara ye o tɛ ɲinti ye ɲinti ala ka sɛ wɛrɛ jira an na i ni buraji merci an ce c'est an ce basi t'i la kɔni basi foyi tɛ na i dɔnni bɛ fɛ ka ɲini ko tɛ kunna n'i y'a jaabi minɛ an bɛ maaba dɔ ka dɛmɛ na n'o de ye ko jalo fulakɛ a bɛ bɔ ni minɛ ye fo dubayi yɔrɔ muso an balakaw kɔni ka minɛ ko ka bon kojugu n'i y'o sɔrɔ fo nisɔndiya bɛ bila o nisɔndiya ka di n ye kojugu ala ka to i k'a sɔrɔ ne b'a nin ye banabaatɔ dɔ ye n'i bi kuma a fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛ min fɛ fɔlɔ nka n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu a kɛn bɛ k'i denkɛ kamana gan o ye banabaatɔ jumɛn ye ne yɛrɛ bolo o tɛ da yɛrɛ suma ye wa ni da nɔgɔlen don a ma ko a suma bɛ bɔ ni mɔgɔ bɛ kuma i ni mɔgɔ bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ a b'a tigi degun nka ni n'a tigi tilala kuma la a tigi tɛ degun bilen tugun n'an b'a fɔ a ma ko dakasa i cɛ bɛ maa dakasa fɛ ala ka n'an dakasaw bɔ ala ka sɛ wɛrɛ jira la ne ba i ni baraji merci an ce ça va patron basi t'i la kɔni basi tɛ n na alhamdulillah n bɛ ala ta a yɛrɛ bɛ ka te wuli barada dɔ la o barada sanuma da gɛlɛ 5000 ta o fufala k'i dilen ma fo nisɔndiya b'i bila min bon a bɛ n bila paix la ala k'a nɔgɔya nin ye fɛn dɔ de a fan bɛɛ de da ye a fan bɛɛ de da ye o ye fɛn jumɛn ye o tɛ arajo ye arajo ni arajo fa a bɛ kuma a yɛrɛ ma a tɛ kuma yɛrɛ ma mais n'i y'a bɛ to digi mankan bɛ bɔ fan bɛɛ fɛ quoi an kɛmɛ ka min k'a jaabi i ma so ma ala ka sɛ wɛrɛ jira la merci ce awa n cɛ sɔngɔ bosi n ɲɛ dɔn basi kɔni t'i la n'o basi tɛ n na alhamdulillah barada da gɛlɛ k'o d'i ma fufala kɛ o kɔni ka di ye o ka di n ye ala k'a nɔgɔya banabaatɔ dɔ ye nin ye n'i bi kuma a fɛ a ka bana de bɛ yɛlɛn min fɛ fɔlɔ nka n'i tilala kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu banabaatɔ jumɛn bobo a ka jaabi sɔrɔ la bobo i ka jaabi sɔrɔ la merci bobo a y'a sɔrɔ mais est-ce que ne ba nse ne ba basi t'i la kɔni ayi basi foyi tɛ n na i denkɛ a bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛnku i kunna n'i y'a jaabi e ta tɛ kɛ barada ye nka e ta bɛ kɛ dumuni tobi tasa ɲɛnama k'o d'i ma fufala k'i ka sɔrɔ i ma wari bɔ nisɔndiya b'i bila min o nisɔndiya ka di n ye kojugu ala k'a nɔgɔya nin ye fɛn dɔ de y'an bolo fɛn fan bɛɛ de da ye o ye fɛn jumɛn ye fɛn fan bɛɛ ye da ye ne to ka sɛ wɛrɛ jira la an kɛnɛ nin y'an jɔlen o kɛnɛ kan an ka sponsor officiel nin bɛɛ b'a dɔn fulakɛ musow jigi ani haji wasa ka taa minɛn ta fo dubayi ka n'a di musow ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la fulakɛ bɛɛ y'a dɔn sa fulakɛ ye maa ye a nana ka na musow de jigi tugu musow a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko yan yɔrɔ min ka d'a kan an bɛna o sɔrɔ yan yɔrɔ dɔ yɔrɔ min n'a sɔngɔ ka di wa minɛnw kolo ka gɛlɛ fulakɛ an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka tako filanan kɛnɛ an ye yɔrɔ caman yaala bi k'a daminɛ sabalibugu fo ka taa se bakɔ jikɔrɔni ma an y'olu bɛɛ don ɲɔgɔn na an ka ɲininkali fila nka ala ye kelen jaabili nɔgɔya an balimaw ye bi ɲininkali kelen o kelen an y'a fɔ aw ye n'i y'a jaabi fulakɛ jɔn bɛ ni dɔnbolo ye a bɛna di maa min ma an balimakɛ fana jɔlen bɛ yen a b'a dɔn k'a fɔ ko in tulon t'a la ni gɛnna a bɛ kɛ tarafata ye ni a bɛ k'i ɲɛ bosolen ɲɛna a bɛ d'i ma bɛɛ lajɛlen bɛ a ye an ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ an ko nin ye fɛn dɔ de ale fan bɛɛ de ye dabara ye o ye fɛn jumɛn ye o ɲininkali ma jaabi an t'o jaabi d'aw ma a yɛrɛ ka t'o ɲini aw yɛrɛ ye an ka ɲininkali filanan an ko nin ye banabaatɔ dɔ ye n'i bɛ kuma a fɛ a ka bana bɛ yɛlɛmɛ i fɛ fɔlɔ i tilalen kɔ kuma n'a fɛ a ka bana b'i bila pewu o jaabi ti dɔwɛrɛ an balimakɛ o jaabi fo ba kɔ jikɔrɔni an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn o ye bobo de ye bobo n'i bɛ kuma bobo fɛ i bɛ k'a ɲɔgɔnna ye fɔlɔ n'o tɛ a tɛ ɲɔgɔn faamu f'i ka k'a ɲɔgɔnna banabaatɔ ye fɔlɔ n'i tilala kuma n'a fɛ a ka boboya b'i bila pewu o de ye bobo ye an balimakɛ a ka donbolo d'a ma ko a ni ce aha fulakɛ
Oh, karamɔgɔ nisɔndiya jumɛn de b'i la nin yɔrɔ in na? Non, ma deli ka ni ɲɔgɔn ye quoi. N bɛ serifula fo, n b'u fo kosɛbɛ, foli min dan t'a la quoi. Non, n content de vraiment. N b'u fo Ala ka Ala ta ɲɛ quoi. Toujours n ka duwawu b'u la, o ka mɔgɔw bɛ yen. Ayiwa n badenw tunga a bɛ tan de muso jigi a dabɔla nin de kama ka maaw nisɔndiya k'u nimisi wasa an fa n'an ka cɛkɔrɔba ka hakilina ye nin de fana ye k'aw lafaamuya ka diinɛ na aw lafaamuyalen kɔ aw ka diinɛ na ni ka tila k'aw nisɔndiya aw sigiyɔrɔ n'o de ye tunkan ye an bɛ tunga filɛba bɛɛ lajɛlen fo an bɛ an dɛmɛbaa fana fo n'o de ye fulakɛ musow jigi ye an b'a ɲini Ala fɛ sugu Ala k'a diya garisɛgɛ ɲuman bɛ Ala ta'ala bolo Ala k'o suru an n'u bɛɛ lajɛlen kan Ala ka sababu ɲuman di an n'u ma hali bi yarabi n badenw a bɛ taa n'a ko tunga ka d'aw ye pour que ka baara in tɔ sankɔrɔta a ye na sanni kɛ musow jigi butigi ba kɔnɔ yan a filɛ nin ye misiriba kɔrɔ yan fan na ni nana ni ko musow jigi butigi bɛ fa bɛɛ fɛ fulakɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ la maaw b'i tɛgɛ minɛ ka na butigi in jira i la ni nana butigi in ye n'a dɔn ko fulakɛ bɛ ko kunna n badenw an b'a fɔ ko Ala ka sɛ wɛrɛ jira n na nka an tɛ ɲina le 4 février 2017 tunga ka ŋana kɛnɛ a kana ɲina dɛ a ye weleli kɛ a tɔ bɛ ɲɛfɔ aw ye Ala ka sɛ wɛrɛ jira n na merci.